توكلت على الله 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 جنين جيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكم جيجي دك فما الله توكلت على الله دلي فيونا فما الله دو توكلت على الله على جين ودبا فما الله دو توكلت على الله أنا مديونا فما الله دو توكلت على الله دني فمتي دلي ما صدو توكلت على الله وكم ينجي سمع دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله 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 جوني جيجي سمع فما على الله توكلت على الله على دونغا سني كنا داشي توكو توكلت على الله على ماني سوچه كنا داشي توكو توكلت على الله آدم دومي سوكات لكي كنا دا توكلت على الله على ماني سوچه كنا داشي توكو توكلت على الله جونجي جيجي دك دلما سي توكلت على الله على ماني بونيا دوغو ياشي توكو توكلت على الله آدم دومي بونيا نغات لكي جويا توكلت على الله على ماني بونيا دوغو ياشي توكو توكلت على الله وكوسو مونيا جيجي سمع فما على الله توكلت على الله وينبونيا بيتو دلما سبولو توكلت على الله بابا جوسي تراويلي كي جيجي على دي توكلت جوسي إيجي domini makan ka da ka mirina ye mado sara ninduna do re bulu karla do re nuntura nin koina o kama M5 RSP shogal kugala maiga ale ya kanu ka fo ko wolem dalembe malide chama ana musoma demse ari makoro ko an belejelen ka bo ina fo an bora temenon to la tomina ka ke mi anga pladene panasi ka fa tai wa wole kelem dalendo o makelo ma kanga nyon soro mi CCB le 17 août 15h wati nege kanyeta aninduru wati no fora mamgo ameda soro ninga anjanga klefli jeliba bajila sabla malide yere wolo nanga madon mamunu be ni oluko ko on bi sa fasokola mamunu ko kolu jolendo fasokoina mamunu ko kolu be jamana infe akunu abi mamunu bora kunu ka keleke mamunu ko changement mamunu ko kube malikola o mamunu ko kolu be transition ko wole blendo bema ka damne kaye kidal tomatu kutala ko jema keni mashika toliye ko sabla docteur shukal kola maiga ay wole bla M5 be ni dugu inkelengel na fenfena ka foko aw de bora kunu ka foko M5 ka ide ko ye aw ka layini mali fantan nimbala jelena o kama akko comité stratégique président docteur shukal kola maiga ay wole bla aw ma ko ale ba yini bla jelen fe be ka bo komi dakono ni angata CCB ka konna ke gongoro o kama sa ko kuma ba bolo ka lase maliden chema ani musoma ma kada ka koni ko inkelen ye asanani ni mimi akuna kache jamana kola faso kola kabeta edo nyefoye oluka ka keni janfa mun be ka ta kamali segere wa mamunu be ne olu be krefe donna kamali ka akiru fando fe ni ala sona kabeta worobo abra yelenga e furanyama silifene selu mana sel doro 14h wati anga nyon soro ye
صلى توكلت على الله جنب بار منا إجي على دي توكلت على الله جنب كوكود الله سمع الله توكلت على الله نبيورني وباسلي توكلت على الله باسلي سمع دلما biye juma ye utukalo tleta ani woro samba fla ani muga ani nani anga kunafonu famba bana talike mina bi oye kajolo ekol karamogo ye munume chrétien ekol sola ulu ya ira ka foku jorale no ko sabula no odatukura akololo alebna na bonya kosebe miye bato fitinini ale kwanu wulila malien munume Kongo ulu fanani anga ministre mimbe no obeseko ni dongo kuna ulu nyanye jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan fana furakɛliw bɛ senna ka taa se denmisɛnninw ka palibana kunbɛli furakɛliw bolociw olu bɛ senna min ye bana jugu min fana bɔlen don nin tile fila na n'u b'a fɔ ma ko gɔnw ka variole ale kɔni fana kunbɛliw bɛ senna an ka jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ a b'an damini jamanaw la kɔni anw yɛrɛ fɛ yan fɔlɔ minisiri kɔni bataki kɛ k'a jira k'a fɔ ko a ma se an fɛ yan san 4 ni ala sɔnna a ma sibiri nata in o bɛ kɛ Ibrahim Boubacar Keita ale ka walansɛmɛ san 4 ye waliya in nana hukumu minnu kɔnɔna na an na dɔn fɔ anw ɲɛna o la an sɔngɔkaw fɛ yen bingali o sira ka kɛ kɔkan kibaruyaw la sa Afganisankaw ko olu y'u ka jamana sɔrɔ ka k'u yɛrɛ ta ye ɲinan y'o san 3 ye Ginekaw fɛ sanji ale ye tiɲɛni kɛ anw yɛrɛ fɛ yan fana sanji ye tiɲɛni kɛ ka taa se Niger ma kibaruya minnu mana na sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa sɔgɔma in na an na o bɛn nɛgɛmɔ ka o da aw tulo kan. Amara nu Keita ini sɔgɔma sɔgɔmada in na e ni ne fila anw de bɛ yan ko dusumango fila ti ɲɔgɔn ladi dɛ min ye miiri ye o bɛ ɲɔ kɛ dulɔ ye kɔmɔsuruku maafabali sɛ min bɛ wara min bɛ sɛ minɛ o ka fisa i ye dɛ sɔgɔma in na aman kari ka don fɛn kan bi Amara min bɛ maaw kamana gan kosɛbɛ n t'a dɔn n'a dɔ b'i yɛrɛ bolo sabula Mali kɔnɔ yan maaw bɛ fɛnw sɔrɔ k'a sɔrɔ u ti fɛn fɔ maa ye limanaw t'a kalama sigiɲɔgɔnw t'a kalama balimaw t'a kalama nka fo n'i ye ko sɔrɔ don min an bɛ sɔrɔ ka bɔ a kalama k'i bɛ degun kɔnɔna na Amara ko kɛ n yɛrɛ ye kalanso kɛ n yɛrɛ ye kalanso n'i ma fili n'a fɔra ko anw ye kɛ n yɛrɛ ye o kɔrɔ an m'an jɔ an kolo la an b'an ka baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ an bɛ maaw ta n'u bɛ baara kɛ an bɛ u sara minnu y'an ka jamana mara olu ye kɛ n yɛrɛ ye kalanso yamaruya ka tila k'a fɔ tuguni ko jamana yɛrɛ de bɛ nafolo bɔ ka di olu ma ka olu dɛmɛ ko sabula ale yɛrɛ bɛ kalandenw d'u ma u ka olu kalan a yɛrɛ ka kalandenw Amara jamana in bisimilayi fo kana se 92 ma n'i ma fili kɛ n yɛrɛ ye kalanso a tun bɛ yen nka a ma caya ka tɛmɛ 92 nalen kan n'an bɛ se k'a fɔ démocratie ni bɛɛ y'a nalen o ye kalanso kɛ n yɛrɛ ye kalanso caya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ waati laban in na an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲininka n'i y'i famana sokolonin min ma i b'a sɔrɔ u ye tɔlinin da o kun na ka pɛntirinin k'a la ka fenɛtirinin don a la denmisɛnnin 2 ba k'a kɔnɔ ou bien 3 k'an bɛ ka kalan k'u kunna k'o y'an ka première année ye san wɛrɛ an bɛ deuxième année sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ na an b'an t'o la fo ka taa kɛrɛfɛ du san ka fara a kan ka jardin d'enfants kɛ o y'an kɛlen kɛ n yɛrɛ ye kalanso ye nka yɔrɔ min na ni jamana bɛ wari di u ma o ye camancɛ kalansow ye aw b'a fɔ ma ko école secondaire sabula n'i ye lycée ni i kilara n'i nana lycée la
n'i ye defu sɔrɔ ka na lycée la camancɛ kalanso gouvernement b'o mɔgɔ dɔ di olu ma u ka se ka u kalan. Amara nin fɛɛrɛ ne sigilen don an ka jamana kɔnɔ an si tun t'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ senna k'a fɔ anw caman tun t'a dɔn ko min bɛ senna. Kɔsa in na jɛkulu dɔ sigilen don an ka jamana kɔnɔ ko ka jamana nafolo k'a ndaraki k'a dun k'a k'i ta ye k'i yɛrɛ kɛ banna ye ni faso nafolo ye n'o ye Okle ye o ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye magistrat Mumuni Gindo ye an yɛrɛ b'a fɔ ye a ka cɛsiri a n'a ka timinandiya la. Okle ale de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a daminɛ san 2007 ka na se san 2022 ma kɛnyɛrɛ ye kalansow mun ni mun dira u ma a ye mun ni mun ɲɛ an ka jamana kɔnɔ. Amara Okle maaw u tilalen u ka baara la décembre kalo tile 16 san 2022 u ye bataki kɛ u ka ɲɛbila sɛbɛn kan a bɛ fɔ ma ko rapport provisoire ka taa n'o ye kalan ministeriso la k'o k'a lajɛ dɛ majɛ jumɛn bɛ a la olu yɛrɛ Okle ye ɲinini min kɛ fili jumɛn bɛ a la u ka o latile yanni u k'a bɛndɛgɛmɔ k'a yira diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen na maaw bɛ se k'a ye cogo min. Okle ye o lettre min kɛ ministeriso fana ye o jaabi décembre kalo tile 28 k'a lasegin Okle ma k'a yira k'a fɔ aw kun filila yan aw kun ɲinɛna nin kɔ yan nin kun bɛ yan a y'a bɛɛ lajɛlen lajɛ a k'a bɛn nin cogoya in na anw hakili la k'a fɔ a ye ɲinini mun kɛ a ye sɛgɛsɛgɛli mun kɛ aw jiginna an ka baarakɛyɔrɔ minnu na an ni maa minnu bɛ baara kɛ a y'olu ɲininkali minnu kɛ ka taa se budget mɔgɔw ma nin ye anw fana ka hakilina ye a la. Amara Okle ko mun k'a daminɛ san 2017 18 21 Mali jamana a ye min don kalansow la n'o ye kɛnyɛrɛ ye kalanso ye sefa wari miliyari 190 buruburu 95 lamɛn ka ɲɛ dɛ sefa wari miliyari 196 buruburu 95 o de dira camancɛ kalanso kɛnyɛrɛ ye ta aw ma ale ni enseignement professionnel technique maaw ko n'i y'o ta k'o lajɛ a bɛ komi sefa wari miliyari 49 n'a kunkanfɛ o de dira ko nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ Okle mɔgɔw ka sɛbɛn kɔnɔna na ko musaka min dira ninnu ma gouvernement yɛrɛ tun bɛ se ka miliyari 190 in gouvernement tun bɛ se ka kɛ ka lycée 80 dayɛlɛ a lycée 80 kɔnɔna na maître ka sara bɛ bɔ a la kalandenw bɛ kalan k'a la wa faso fana ta don. Okle ye o sɛgɛsɛgɛli kɛ k'o fɔ Okle ma da o ma dɛ a ko k'a taara budget la a ye budget mɔgɔw fana ɲininka olu ko ko majɛ min bɛ yen o ye miliyari 26 ko o de kɔni o fana la kala CPS fɛ n'o o ye enseignement école so yɛrɛ cellule de planification mɔgɔw ye ko nin danfara min filɛ nin ye ko maa minnu bɛ yen n'o olu ye nin wari ko ɲɛnabɔ ko ka o ɲininka dɛ wari in taara min. Okle ko a ka ɲininiw senfɛ ekɔlisow kan san 2014 san 2015 san 2016 san 2017 k'u ma sɔn k'o gafew d'u ma dɛ wari min sarala o kɔnɔna na k'u ma sɔn k'o gafew di dɛ ko directeur dɔ yɛrɛ k'u ma ko papier marayɔrɔ t'ale bolo ko directeur national de l'éducation ko papier marayɔrɔ t'ale bolo ko o de la ko sɛbɛnw t'ale bolo budget fana na o y'a ɲini ye olu ye min c'u ma o fana dafalen tɛ. N'i ye sɛbɛn ta Okle ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ kɛnyɛrɛ ye kalanso 1147 k'a daminɛ san 2016 ka na se san 2021 ma
min ye kalansow ye kɛnyɛrɛye kalansow u bɔra 1447 la san 2016 ka n'u yɛrɛ sɔrɔ 2421 san 2021 kɔnɔna na a lajɛ dɛ kɛnyɛrɛye kalansow u tun ye 1447 ye san 2016 san 2021 kɛnyɛrɛye kalansow taara u yɛrɛ sɔrɔ 2421 ko n'i y'o ta k'o jateminɛ sa kɛmɛ sarada la u cayara ni 111 de ye kalanso 111 ni faral'u ka san 5 o kɔnɔna na ko n'i y'o ta k'o jateminɛ ko o kalanso 111 ko mun bɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ la n'o ye jamana yɛrɛ ka kalanso ye kɛnyɛrɛye camancɛ kalanso min bɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ la o kile ka ɲininiw senfɛ o ye 111 jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Amara nin bɛ mun yira sisan sege foroba o taara ka kɛnyɛrɛye kɔkɔ fo ka ɲinɛ a yɛrɛ kɔ. Amara i b'a kalama ko depuis ala ka Kidal da lycée public kelen jamana tɔgɔla o de bɛ Kidal kɔnɔ lycée public kelen o de bɛ Gawo kɔnɔna na gouvernement tɔgɔla lycée public kelen o de bɛ jamana tɔgɔla fɛn kɔnɔna na lycée public kelen o de bɛ jamana tɔgɔla Kayi kɔnɔna na kɔsa in na de Kayi di Asimi ye filanan biriki da Salo juillet 2023 a taalen tournée la ye a y'o biriki fɔlɔ da o de bɛna kɛ Kayi jamana ka lycée filanan ye Kayi nka o jamana kelen o tun bɛ ka wari bɔ a kun k'a di kɛnyɛrɛyew ma a yɛrɛ tɛ fɛn jɔ a yɛrɛ ye. Amara aw minnu bɛ ka nin kɛ aw kalanna faso ka kalan de la faso de bourse d'aw ma faso de y'aw bila ka taa kɔfɛ faso de bɛ ka aw sara aw bɛ so min kɔnɔ aw bɛ sara min ta aw bɛ mobili min kɔnɔ clim bɛ k'aw fiyɛ a bɛɛ ye jamana de ta ye o tile ma dan o ma koyi a ko a ye kalansow fana ye kalanso 1077 camancɛ kalansow la minnu bɛ yen sɛbɛn yɛrɛ t'u la walima sɛbɛn kolon dilannen d'u la parce que minisiriso y'a jira k'a fɔ ko o sɛbɛn ma bɔ ale fɛ yen maa min y'u yamaruya k'a dayɛlɛ o ye kalanso 1077 ye wa jamana a wari d'olu fana ma han a bɛ wari d'olu ma dɛ wari min bɛ d'olu ma o kalanso ninnu ma jamana ka nafolo min bɛ di olu ma o ye miliyari 15 565 ye o daminɛna san 2017 ka na se san 2018 san 2020 san 2021 ko wa ko min ye ekɔlisow ye kɛnyɛrɛye ekɔlisow Amara camancɛ kalansow k'a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye anw yɛrɛ ka ministère so baarakɛlaw ta ye camancɛ kalanso école secondaire minnu bɛ yen n'u bɛ ka baara kɛ n'u bɛ ka nafolo bɛ ta k'a bɛɛ lajɛlen ye ministère so yɛrɛ fonctionnaire ta ye ministère de l'éducation a bɛ o clé rapport de kɔnɔ o de la sa olu ko k'olu bɛ laɲini min kɛ gouvernement fɛ n'o ye jamana ɲɛmaaw ye u ka wuli u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kalanso bɛ dayɛlɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ kalan bɛ kɛ cogo di nin jamana in kɔnɔ faso yɛrɛ ka ta minnu fana bɛ yen olu bɛ cogo di parce que ko yɔrɔ dɔw fana na faso ta min dayɛlɛlen don kɛnyɛrɛye o de bɛ k'a utiliser ala ka hinɛ an na han nin bɛɛ la ko wari t'an ka jamana kɔnɔ k'u b'a ɲini u fɛ fana u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sɛbɛn minnu bɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ bila ka taga n'o ye ekɔlidenw ye n'u bɛ bila ka taa kɛnyɛrɛye kalansow la k'u k'a ko sɛgɛsɛgɛ parce que kɔlɔsili kɛra k'a fɔ an b'a fɔ sisan k'an ye
écoleden mugan bila ka taa e Amara fɛ yen a b'a sɔrɔ an ye 5 bila ka taa mais 15 an yɛrɛ b'o wari tila ministère kɔnɔna na yen o ka tɛmɛ ka bɔ yen minɛn minnu bɛ di u ma k'u ka lakɔlɔsiliw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'u k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ wa ekɔliso fɛn fɛn bɛ yen ko n'o tɛ sariya kɔnɔna na ko k'a bɛɛ lajɛlen datugu 111 ko k'o ekɔliso bɛɛ lajɛlen datugu ko wa fana ko gouvernement ka wuli k'i jɔ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ kalanso ninnu yɛrɛ n'u bɛ impôt sara n'u bɛ école karamɔgɔ sara n'u ka kalanso kɛcogo yɛrɛ fana ka ɲi a bɛ ka kɛ hakɛ kɔnɔna na wa minnu lakodɔnnen don ni musaka bɛ ka di u ma wa ko sariyatigiw olu ka wuli k'u jɔ han maaw nɔfɛ maa minnu ye sɛbɛnw bɔ sɛbɛnlankolonw bɔ ka di maaw ma k'u ka kalanso dayɛlɛ ko sariyatigiw ka wuli olu nɔfɛ Amara n y'a mɛn ko a jatigɛ ye dɔ fa ministère la ye awɔ rapport bɔlen ko jatigɛ ye dɔ fa ye o sara ouais a jatigɛ kuma in fɔlen jatigɛ y'o fa o sara o tile ma d'aw ma dɛ ko directeur national min bɛ nin ko bɛɛ kunna ale ka sɛbɛn mara yɔrɔ o ka sɛgɛsɛgɛ dɛ e tɛ se ka wari bɔ ka di mɔgɔ ma ko papier t'e bolo o bɛ se ka kɛ cogo di mini milliard ba in e de b'a si e de b'a fɔ a kɛra tan a bɔra tan ko papier k'o t'e bolo u y'o de fɔ o tile mɔgɔw ye o de la sa o tile maaw yɛrɛ ko k'olu min y'olu yɛrɛ dabali bɛ ban nin ko in bɛɛ lajɛlen na olu ye sɛgɛsɛgɛli fɛn fɛn kɛ hali o fana senfɛ maaw bɛ ka sɛbɛnw dogo n'a fɔra sa sini an bɛ taa Amara fɛ yen Amara bɛ datugu a bɛ munumunu a b'u la munumunu a b'aw la taa yan fɛ a b'aw bolo d'a kan kuma o kuma fo n'aw taara a ka so dɛ o dun tɛ sariya ye sariya yɛrɛ tɛ sɔn o ma parce que sariya ye min fɔ o ye ni sɛgɛsɛgɛliw ni kow bɛ sen na i bɛ n'i ka baarakɛyɔrɔ de don ko dɔw ye bana da koyi Amara dɔw ye bana da u ma wuli dɔw taara u kunfɛ olu on sont partis kabini a fɔra ko nin ko in de bɛ sen na k'a kɛra ko to binna nugula ministère de l'éducation kɔnɔna na wa i b'a dɔn ko nin sɛbɛn in a ma se ka se justice la halisa dɛ awɔ nin sɛbɛn in ma se ka se justice la halisa bon nin y'an ka kalanko ye an bɛ kulela don o don ko jamana k'an ka hinɛ jamana na an bɛ kulela don o don ko an ka jamana tɔpɔtɔ Amara fonctionnaire ba ka dɔgɔ école privée tɛ min bolo dɛ jamana jɔyɔrɔbatigi min ma école privée dayɛlɛ u ka jamana u ka dugu la a ka dɔgɔ dɛ sengolaw minnu taara kɔkan ka na nin fana ye jamana wari dun yɔrɔ dɔ de ye Amara parce que nin miliyari min dunna nin senfɛ o tile bɛ se ka koja ninnu ye cogo di o tile bɛ se ka koja ninnu ye cogo di ka gɛlɛn donc nin ye sɔgɔmada in na an yɛrɛ ye min na kɔlɔsi mais nin bɛɛ la b'a dɔn min ka jugu bi yan faso ka kalanso yɛrɛ tɛ se ka fosi kɛ denmisɛnninw tɛ sɔn ka taa kɔnɔ bangebaaw tɛ sɔn hali se tɛ mɔgɔ minnu ye bɛɛ b'a fɔ ko fo n ka den tɔgɔ sɛbɛn école privée la ka faso kalanso jasi a lajɛ kɛ u bɛ mun fɔ san kɔnɔna na aw tɛ se ka orienter aw tɛ se ka kɛ tan Amara nin bɛɛ ye fɛɛrɛ de k'u di école privée k'a wari dun orientation denmisɛnnin a passera ka ban a t'a tɔ to a yɛrɛ ma n'a taara lycée la n'a y'a si kɛ a tɛna na bila kɛnɛ ma aw ka mun si hakɛ min bɛ fɔ kalanko la bi n'i y'a jateminɛ san o san a bɛ falen anw fɛ yan san dɔw la a b'a fɔ ko 13 14 15 n'i sera nin ma n'i y'a kɛ tan musakakow ni fɛnw bɛɛ jate bɛ don a la nka nin yɔrɔ in gouvernement k'i hakili to nin na dɛ dɔ kɛra ten kɛnyɛrɛye kalansow maa si t'u contre la ne bɛ ekɔliso caman dɔn minnu tigiw bɛ baara kɛ tilennenya ni laadiriya la u b'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen sara wa u selen don u yɛrɛ kɔrɔ u tɛ ka taa gouvernement ka wari minɛ
olu bɛ yen sɛbɛkɛlaw ni jugumangalaw ka n'u gosi bere kelen na o tile ye min sɛgɛsɛgɛ Amara a lisi bɛ rapport la a ekɔliso tɔgɔ b'a la fɛn fɛn fɔra an bɔra ka fɛn fɔ sa bɛɛ papier b'a kɔnɔ facture n'a fɛnw bɛ yen n'a ka di don la n'an ye temps sɔrɔ an b'a bɛɛ kalan kelen kelen a école bɛɛ minnu ye faux ye minnu ye vrai ye minnu bɛ nin namara kɛ minnu bɛ yuruguyurugu kɛ mun ye faamaw ta ye min ye fantanw ta a bɛɛ bɛ o tile ka rapport kɔnɔ i b'a dɔn u ye min kɛ o tile la nin rapport in bɔtɔ u y'a ladege bɔ rapport in ye fila de Amara mais min fɔ mɔgɔw ɲɛna rapport au clé sur les écoles privées fila do n'i b'a ɲuman fɔ a ɲini au clé mɔgɔw yɛrɛ fɛ sinon dɔ bɛ circulation na o tɛ ɲuman ye dɛ parce que tellement ko in c'est-à-dire mɔgɔw sigilen tɛ i b'a dɔn ko dɔw bɛ yen u sigilen do u b'a f'i ɲɛna ko non anw tɛ fɛn na mais vraiment n bɛ taa n ka nin lajɛ u bɛ balo nin de la politique jɔyɔrɔ kɛlɛw nin de do ministère de l'éducation i ka don a kɔnɔ i tɛ se ka baara kɛ pula ninnu si ma ɲɛ sɔrɔ éducation na nin de kama Cheikh Umar Sisoko ninnu bɛɛ sɛgɛnna nin de kama n'i ye nin de kɛlɛ minnu y'a sigi u b'i wuli et privé kɛnyɛrɛye faso bɛ se k'i dɛmɛ kɛ mais e ka fisa ni faso ye e dulonnen do faso de la o de ka tɛmɛ ka bɔ i tɛ ɲuman ye i ye kolon de i tɛ yen ekɔliso min tɛ yen o lisi bɛɛ b'a la mun créelen do ka a kɛ k'a fɔ ko u tɛ yen i bɛ t'u ɲini i t'u ye ko mɔgɔw sigilen do jamana yɛrɛ tɔgɔ la olu y'o yamaruya k'o papiyew bɔ k'o d'olu ma cɛ ma sa gansan na koyi jatigɛ dɔrɔn tɛ o parce que n'i y'i miiri i ye san min kɛ nin na e tun bɛ ka fɛn minnu kɛ i yɛrɛ tun bɛ Benjamin na wari la mais n ko kabako do quoi n y'a mɛn défense mɔgɔw da ko Sadio nalen a kɛlen k'a fɔ ko ministère de la défense la ko désormais Amara n'i ye min kɛ i bɛna ɲɛfɔ ko dɔw ko k'olu bɛ défense baara dabila n'i ye min kɛ i bɛna ɲɛfɔ yen dɔw ye baara dabila parce que o tun tɛ laada ye ministre muso min bɔra yen Dedew a ye na rapport in sɛgɛsɛgɛ k'a dilan k'a di au clé ma k'a lasegin u ma a y'a jɔ a jɔyɔrɔ yan y'a fɔ yɔrɔ ye i ɲɛ b'a la jamana in ma nɔgɔn dɛ jamana in fo n'Ala ye sababu ɲuman k'i ye dɛ maa minnu bɛ balola nin damanda na e mana tun nin na e bɛ se ka lafiya cogo di n y'a fɔ mun ye dɛ n k'a ka taa halisa banga se ka t'i ko tuguni dɛ parce que n'i ye nin kɛ n'i t'i sigi nana e ka dimɔgɔ woro ka dimɔgɔ boso i tɛ se ka bɔ nin i bɔ man di nin sugu la dɛ Amara an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kibaruyaw ye yaasa maaw fana ka se ka o fana sɔrɔ sabula nin ye an donkan dɔrɔn de ye bi sɔgɔmada in na ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye jamana nafolo jamana taw jamana ka hakɛw u bɛ ka kɛ cogo min an ka jamana kɔnɔ min ye yuruguyurugu ni dunkojuguya kɛlɛli ye a donnen do an na cogo min nin y'o ɲɛfɔli de ye mais n'i ye diɲɛ yɛrɛ jate minɛ bi k'a fɔ ko anw bɛ nin cogoya in de la wari min bɛ don éducation na anw ka jamana kɔnɔ k'a tɛ ka se ka nɔ bɔ maa kan k'i yɛrɛ ɲininka dɛ ko faamaba ka dɔgɔ ko ekɔliso tɛ min bolo faama ko kalanso t'a bolo école privée t'a bolo a caman an ka taa a ka ɲi. An b'aw fo kokura aw ka jani.ml ale sugandili la ni Ala sɔnna ma sibiri nata in kari nata in o bɛ kɛ san 4 ye Ibrim Boubacar Keita ale ye walan sɛmɛ i bɛ ka ale bɔra fanga la sabula dugu kɔnɔna na a kun ka kala kosɛbɛ min ye surasi dɔw ye olu kɔni wulila sa ka taa nɔfɛ a ka so sɛbɛnni kɔrɔ k'a dɛndɛ ka taa n'a ye katikaw fɛ yen
o san naani o de ye kari nata in ye i bɛ ka ale bɛ taa waati min an ka jamana a ko kun gɛlɛyara kosɛbɛ kalataw jaabiw kun bɔra maaw banna o ma min ye fanga yɛrɛ kɔnɔna na ye député wasabulon ni premier ministre kun karilen no ɲɔgɔn na min ye jamanakuntigi ye ale yɛrɛ kɔni kun t'a dɔn a bɛ min kɛ a wagati la fana diɲɛ maa o maa wulila ka kuma M5 ni IBK ni ɲɔgɔn cɛ a si ma se ka sira sɔrɔ M5 bolofaraw nana caya a yɛrɛ ye wuli ka jɔ kɛ CEDEAO maaw olu nana sa olu kɔni ye dɔ yira k'a fɔ ko olu ti maa ye u yɛrɛ ye wuli ka jɔ sugu bɛɛ kɛ maa caman y'i da don kuma in na a ma se ka ɲɛ sɔrɔ o y'a sɔrɔ malidenw ni ka koba kun ye mun ye Kidal ale bɛ se ka sɔrɔ cogo min maa faba min tun bɛ jamana yɛrɛ n'o o ye Segu ni Moti mara ye bi bi in na ko dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na an yɛrɛ ka se ka k'an yɛrɛ ye k'an ka jamana ko se k'olu sigi sen kelen kan jamana ɲɛmaaw ka se ka kuntilenna sɔrɔ CEDEAO ni diɲɛma olu bɛ mun an bila minnu na an ka se k'an jɔ an kolo la ka se k'an cɛsiri an yɛrɛ ye nin waleya ninnu n'o ye degun ye sa o de y'a to nin waati in na AES ale nana sigi a mara san 3 san 4 in kɔnɔna na fɛn minnu kɛra a kɔnɔ n'o ye kobaw ye n'Ala sɔnna a ma karidon an na baabu sigi a kan ka maaw wele walima ka maaw kumakan sɔrɔ minnu ye jateminɛ kɛ minnu ye kɔlɔsili kɛ mun ɲɛna mun ma ɲɛ karidon ni Ala sɔnna a ma an bɛna o baro sigi yan ka se ka dɔ fara nin kuma ninnu kan ka kuma ninnu k'u sinsin k'u kɔrɔ dɔn k'u ɲɛfɔ mɔgɔw ye majɛ minnu bɛ baara la hali bi maa minnu degunnen don maa minnu tɔɔrɔlen don minnu y'a ye k'a fɔ ko a ma foyi ɲɛ olu ye ka kuma d'u ma minnu bolo ko a ɲɛna ko nafa b'a la ka olu fana ka daluyaw k'olu lamɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakilina fɔ cogo min o ye karidon ye a bɛ bɛn min ye IBK ka fanga bilali Amara ne ma Mali président ye ko min tun tɛ Mali fɛ IBK ne gɛrɛla la kosɛbɛ a ta kɛra siyɔrɔ ni dimi de n b'a perepere latigɛ parce que a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna n'i ko ko siyɔrɔ a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'i bɛ si so min kɔnɔ ko o de don o tɛ dɛ i si i san i bɛ san hakɛ min na maa bulanbulanama e filɛ sisan e bɛ se ka min kɛ ne tɛ se k'a kɛ donc a bɛ fɔ de ma donsow b'a fɔ de ko siyɔrɔ si bɛ yɔrɔ min bi ani dimi parce que aw yɛrɛ bɛ mun fɔ nanzarakan na ko dɔ ka di maakɔrɔ ye a tɛ se k'a kɛ si jeunesse pouvait et si vieillesse savait si jeunesse pouvait donc o de don sinon faso kanu ne ma dute a la o la don kelen mais se min tun b'a ye ani ko minnu nana fereke a ka kow la fɔba wɛrɛ bɛ na lakali min tɛ anw ye karidon ni Ala n'a kira sɔnna a ma n'an bɔra o la bingalikɛlaw b'u sɔn hali bi maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni tun bɛ dugutaa mobili kɔnɔ n'o ye jagokɛlaw ye ka bɔ Ayiru Nizɛrikaw fɛ yen bin kɛra olu ka bamanciwale ni wale kɛbaa dɔw fɛ u y'a yira sa ko waleya in kɔni kɛra Fafa ale ni Labɛnzanga ni ɲɔgɔn cɛ an sɔngo yɛrɛ kɔnɔna na siganama ninnu kɔni k'u ye mugu kɔni ci sanfɛ u y'a yira sa ko maa minnu bɛ yen sa n'olu minɛna kamiyon ninnu kɔnɔna na ko n'u ma wari di k'u t'u bila dugudenw y'a yira k'a fɔ ko a kɔni ko kɛra kimikimi caman ye u ma maa da sisan nka wari min tun bɛ maaw bolo u y'o olu minɛ nin waati in na an ka wolomasiri tabaw olu bɛ baara min na Tɛnza Watenikaw fɛ yen dugukolo pankurun kɔni k'o ka baaraw o bɛ ka nɔgɔya maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen k'u dogo kuluwow kɔnɔ olu ɲininiw bɛ sen na dugu kɔni kɔnɔna na bi sɔrɔdasiw tiɲɛ u tɛ ka taa duguma sira fɛ fɔlɔ u bɛ ka baara min kɛ ni pankuru ye maa tɛ bi min bɛ se ka i kangara u ɲɛ Tɛnza Wateni kɔnɔna na o hukumu kelen de fana kɔnɔna na bi sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu bɛ pankuru baaraw kɛ olu kɔni bɛ larawuli la fan bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa bɛ yen k'o bɛ yɔrɔ in kɔnɔna na kɔni ni aw kɔni gɛrɛla ɲɔgɔn na u na aw gosi minnu fana donnen ka t'u dogo kuluwow kɔnɔ ka t'u dogo faraw kɔnɔ fana u bɛ kuluw kɔnɔ yaasa ka se ka bɔ nin waati in na Irisilakaw olu ka wuli ka jɔ k'o fan bonyanen don kosɛbɛ ko in na yaasa min ye Tɛnza Wateni ko a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min o waati kelen la Sadio Kamara ale bɛ Irisilakaw fɛ yen taama bɛ tali kɛ Irisiw ka lajɛ min bɛ sigi san o san min ye wolomasiri tabaw ye jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ sɔrɔdasi kunda ka taa kimɛli kɛ minɛnkɔrɔw bɛ se ka san cogo min laɲini minnu kɛra ni minɛnkɔrɔw ye olu ko bɛ cogo di ka kimɛli kɛ mun bɛ se ka yɛlɛma Sadio ale b'o jɛrɛ kɛnɛ ka Irisilakaw fɛ yen nin waati in na banajugu dɔ kun bɔlen don u b'a fɔ ma ko gɔn ko olu ka ɲɔni gɔn ka ɲɔni sa ko ale kɔni ale kɛlen don ka bɔ jamana caman na an yɛrɛ damini jamanaw la ko a bɛ yɔrɔ dɔw la
tiɲɛ don ko bana in a ti maa fa sa nka a b'i sɛgɛn kosɛbɛ o de la sa u y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana minisiri n'o o bɛ kɛnɛya ko kunna Asaba Jalo ale ye n ka mun gosi a ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaw ni dɔgɔtɔrɔw ko ka kɛ ni diɲɛ seleke naani dɔgɔtɔrɔso ka wuli ka dɔgɔtɔrɔ ka wuli ka jɔ ye ko anw yɛrɛ fɛ yan sa ko an ka kɔlɔsiliw ka dɔ fara olu kan dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaw kalan kɛnɛya ɲɛmaa bɛ maa minnu bolo ani an ka jamana kɔnɔna na k'u bɛɛ k'u jantu yɛrɛ la fɛɛrɛ ni dabaliw fana bɛɛ lajɛlen tigɛlen don yaasa sa ka se ka bana in ale kunbɛn an ka jamana kɔnɔ minisiri kɔni y'a yira k'a fɔ nin na u ye fɛɛrɛw tigɛ u ye dabaliw tigɛ u labɛnnen don yaasa bana in n'a kɛra donfɛn y'an fɛ yan fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la amara n'an bɔra yen boloci min bɛ senna bankasikaw fɛ yen o boloci denmisɛnnin ba 83 olu de bolo kan ka ci pali ale bana kunbɛli don u y'a yira sa ko tile 5 kɔni ko baara in kan ka tali kɛ o la denmisɛnnin minnu bɛ sa n'olu kɔni si bɛ a daminɛ tile 3 la ka taa se kalo 59 ma olu de kɔni kan ka nin furakɛli in kɛ wa u y'a yira fana k'a fɔ ko laɲini ye min ye banka cercle fan bɛɛ lajɛlen na sa wulikajɔ ka se ka kɛ baara ninnu k'olu kan ka kun cɛ ni Ala sɔnna ma nin kalo ye tile 19 n'o ye ntɛnɛn nata in ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛ ka laseli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ yaasa dugudenw olu bɛ se ka na cogo min na nin baara in ka se ka kɛ kalanso minnu bɛ kajolokaw fɛ n'o ye kerecɛnw ka kalansow ye olu y'a yira k'a fɔ ko ni kalanso datugura dɔrɔn ko ekɔli karamɔgɔ 21 min ye ekɔliden 390 ye k'olu kɔni bɛna na kɛ kalanyɔrɔ tɛ kɛ olu bolo kajolokaw olu fɛ yen min ye kibaruya in ye sa a dira kerecɛnw ka kalanso o bolofara min bɛ kajolo yɛrɛ kɔnɔna na olu ɲɛmaw kɔni ye kibaruya in di u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sɛndika in ye ale kɔni ye bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ nin waati in na kerecɛnw yɛrɛ ka bolofara min bɛ kajolo kɔnɔna na o ekɔliso premier cycle o 2 b'u bolo ale ni second cycle 1 o de b'u bolo kajolokaw fɛ yen minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna ale tun bɛ baara la kongokaw fɛ yen baara min bɛ tali kɛ dunanjigiso olu ko kan olu bɛ se ka larawuli cogo min na ka ɲɛ diɲɛ farafinna ani a camancɛ bolo ale tun taara o la Andogoli Gino y'i to senfɛ sa maliyɛn minnu bɛ yen k'olu fana bisimila olu bɛ se ka kuma cogo min na jamanakuntigi ale ka laɲiniba y'o ye ko sabula a ɲininen don minisiriw fɛ n'u taara taama la maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u n'u ka se ka kuma jamanadenw hakilina u miirina jamana yɛrɛ kɔnɔ kibaruyaw waliya minnu bɛ senna sa minnu bɛ yen n'olu ye garisɛgɛ sɔrɔ ka Andogoli ye u ka kumaw ye tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen na min ye minisiri kɔni ye a y'a yirula k'a fɔ k'u ko hakilila tigɛ jamana bɛ tagabolo min kan bi ko a ka ɲi kosɛbɛ an bɛ maliyɛn minnu bɛ Kongo an b'u fo Dugure n'a ka maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka kɛ ni an ye kibaruya min sɔrɔ maliyɛn caman yɛrɛ bɛ yen fana minnu fana cɛsirilen don n'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana in ale baaraw la maa 15 o de fatura tile 10 an fɛ yan k'a sababuya kɛ sanji ye min ye gɛlɛya in ye a ye yɔrɔ 59 de sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko maa camanba de bɛ yen bi minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ni jateminɛ minnu kɛra jɛkulu fɛ jɛkulu min sigilen don sa ka se ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen kunbɛn météo ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko halisa ko san ma ban dɛ ko san bɛ to senna ko fo novembre kalo nata in ko wa ko a ji ko bɛ caya Nizɛrikaw fɛ yen maa 52 olu de kɔni tora sanji la koyi sanji ko de kɛra olu sata ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin tile laban ninnu na ji cayara ye kosɛbɛ hali Ɲame yɛrɛ kɔnɔna na yɔrɔ caman bɛ yen ji ye tiɲɛni kɛ ye Cilakaw fɛ nin maa ninnu kɔni binna ji de la min ye sanji u y'a lajɛ k'u bɛ u yɛrɛ bɔ cogo cogo ji a y'u dun u y'a yira k'a fɔ fana ko min ye Niger yɛrɛ ye ale bɛ ka dɛmɛ ɲini nin ko in na yaasa cogoya min na a bɛ se ka dɛmɛ Niger kelen in kɔnɔna na hali bi u ka premier ministre ale tun bɛ Algérikaw fɛ taama la taama min senfɛ a y'a dantigɛ k'a fɔ ɲɛna ko nin waati in na olu kɔni bɛ AES kɔnɔna na kuntilennaba minnu b'o la ni baara minnu kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna na olu tɛna se k'u kɔ don o la cogoya si la Algérie kɔni y'a yira a la sa k'a fɔ ko min ye Niger jamana ani olu u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ taabolo saman fɛ min ni AES olu tɛ ɲɔgɔn ye sira la Afganistankaw fɛ yen Talibanw olu ye fanga ta nin ye o san 3 ye san 3 in kɔnɔna na ko diɲɛ jamana si tɛ Amara min y'i bolo mɔnɔbɔw nɔfɛ k'a fɔ ko an ka jaga baara kɛ ko wa ko min ye diɲɛ yɛrɛ ye diɲɛ yɛrɛ de kun wulilen don k'i kunda yen nka koyi k'u sina ka bin ten Taliban ninnu k'u y'u kati gɛlɛya wa u y'a yira fana k'a fɔ u ka premier ministre k'olu ka tagabolo o ye silamɛya tagabolo ye wa olu tɛna na bɔ ka maa si ye i n'u coopérela o aw jɛra o aw ma jɛ o olu kɔni bɛ to o de kan u ye kibaruya di fana kɛ ka kɛ ni san 3 in ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na olu bɛ yen ni maa min kɔni sɔnn'u ta ma
inu be baara kɛ n'i ma sɔn ayiwa i ma olu yɛrɛ ma wa min ye talibanw ye fana k'u y'a yira k'a fɔ olu ma ɲɛbɔ diɲɛ jamana si fɛ koyi nka mara kɛtɔ gɔn kelen na bila ye diɲɛ kɔnɔ o bɛ gɛlɛya dɛ ayi ni dɔw bɛ baara kɛ o hali ni kuma tɛ k'a la ni dɔw bɛ baara kɛ o ala o ma se fɔla yɛrɛ i tɛ se ka to i kelen na ten o fonction publique ale résultat bɛ bɔ bi ministre ale ye kibaruya di k'a yira k'a fɔ ko in sen fɛ sa ko suyɛni dɔw ni namara dɔw yira la k'olu tigiw bilara kiiri tigilamaw ka bolo kan a y'a yira fana k'a fɔ ko jɔyɔrɔ tun ye 1000 ani kɔ ye nka 72 halisa maa ma sɔrɔ ka bila olu la concours in sen fɛ jaabi min bɛna na bɔ bi amara ne ko i ma jɛn n'i ka jaabi ye o b'i ka note d'i ma i yɛrɛ k'i ka zoro n'i ka zoro plus zoro lajɛ n'a bɛ se ka moyenne d'i ma bato ale wulila kunu min ye bato min tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la ale wulila motikaw fɛ yen k'i kunda Tumutu kan hakili la nin waati in na sisan kan ka sɔrɔ bato in sera Tumutu sabula a wulila kunu 10 heures n'u wulila 10 heures kɔni 5 heures 6 heures du matin o b'a sɔrɔ kɔni u sera Kabara ale la u bɛ ka don Tɔnbɔkutu yɛrɛ dugu kɔnɔ bato ko in ko ɲinan ta kɔni a bɛna taali ka segin 66 de kɛ wa min ye lakanako fana ye o ma dogo sen na u y'a yira fana k'a fɔ ko ji yɛrɛ kɛlen don ka wulili min kɛ bato in a bɛna sɔn ka mago caman ɲɛ bato fitinin ni batoba olu bɛɛ lajɛlen fana kan ka wuli don nataw kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma min ye jɛkulu min sigilen don bato ko kunna an na u ka programme ɲini k'a da maaw tulo kan minnu b'a fɛ ka don bato ale kɔnɔna na nka amara n'i b'a fɛ ka don i bɛ mobili ta ka bɔ Bamakɔ ka taa Moti i b'a ta yen ka sɔrɔ ka i kunda Tɔnbɔkutu kan bato fitinin 2 in Firun Kelansar ale ni Firun Alansar ale ni Moribo olu bɛ taa Tɔnbɔkutu de olu tɛ se ka taa Gawo maintenant bato belebeleba dɔ in u yɛrɛ u m'o jeni de ale jenina Tɔnbɔkutu sinon ale de kɔni tun b'a daminɛ Kulukoro ka tɛmɛ Segu fɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo Gawo nka batow bɛ yen minnu kan ka wuli n'Ala sɔnna ma an bɛna a ko ɲɛɲini CICR ale dɛmɛ ta ka don jibonbokaw ma min ye Gwa 370 ye olu kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ Bandiagara mara la balo in kɔni ni dɛmɛw sa kɔni u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye malo ye ale kilo 40 ka taa se sɔ b'a la koyi kilo 25 tulu b'a la fɛn wɛrɛw nakɛfɛnw ani kɔgɔw ni k'olu bɛɛ lajɛlen d'u ma ko yaasa sa u bɛ se ka kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ sabula nin waati na sɛnɛfɛnw olu mɔlen tɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baara in kɔni a kɛra sabula ninnu maa ninnu ye degun sɔrɔ Bamansi wale ni wale kɛbaaw kɔni tun ye bingali kɛ ye ka taa n'u ka minɛnw olu caman ye kalan min bɛ senna fana Masinakaw fɛ yen adamadenya tɔbɔtɔli baara ka se k'u lafaamuya o la o ɲɔgɔnlajɛ in o bɛ ka kɛ Masinakaw fɛ yen Masina dugu yɛrɛ kɔnɔna na laɲini ye min ye sa maaw k'a dɔn k'a fɔ ko maaninfin yɛrɛ de ye ko bɛɛ lajɛlen ye k'i hakili to o taacogo la diɲɛ seleke naani yɛrɛ kɛlen don k'o ko mun sigi sen kan Croix Rouge ale kɛlen don k'o baara kɛ amara ko sɔngɔw ko olu bɛrɛ bɛnnen don Kulukorokaw fɛ nin waati in na han min ye Kulukoro ye ko da dumunifɛnw ale ni balofɛnw ko olu sɔngɔ ma yɛlɛ min ye kaba ye ale kɔni bɛ 70 la nin waati in na ka taa se 80 ma o mana bɔ yen sa ɲɔ o kilo o bɛ 65 la 75 la ka taa se 40 ma min ye keninge ye ale kɔni bɛ 65 ka taa se 65 ka taa se 70 ma u y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ mun na sa ko malo kɔni n'o bɛ ye kosɛbɛ ko kilo kɔni o ye 80 ye wa yɔrɔ dɔw la fana malo kilo ale bɛ se ka taa fo se 150 ka taa se 120 ma donc ni jate ninnu u y'a yira k'a fɔ ko kɔni ko yɛlɛmaba bɛɛ ma kɛ a ko la ten kosɛbɛ sabula dugudenw olu kun ka laɲini dɔ kɔni kun ye nin ye amara an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na nin waati in na k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn minnu fana ye wariw ci an ma panoko hukumu kɔnɔna na k'u fo u ka cɛsiri n'u ka timinanja ni an dɛmɛcogo ɲuman na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ maa o maa i bɛ ka fɛn o fɛn di panoko in na n'Ala sɔnna a ma a tɛna na dogo i la nɛgɛjuru sira kɔni ye 92 42 42 30 ye yaasa ka se ka cili kɛ ka na ni pano baara fana daminɛna amara maaw n'a ye a n'a fusaya an bɛɛ lajɛlen ma an na dɔ fara jɛmukanw kan ka dɔ fara waleyaw kan ka dɔ fara an ka kumaw ni an ka émission kan
bela jirina se ka émission sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ o na segi kana tɛgɛrɛ ni dɔnkili ka taa fara journal kan français fana na olu fana maaw comme olu tɛ yan sisan fɔlɔ ni panoko kɔni sera ka sigi sen kan olu bɛɛ lajɛlen bɛna se ka o sen o kibaruya la ka bɛɛ fo minnu ye bila fɛn fɛn bila ka na an bɛ k'a bɛɛ sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ k'a ci an bɛ k'a bɛɛ sɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na an bɛ kuma jɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka se ka kibaruya kuraw k'olu d'a ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka tile hɛrɛ d'a ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'a ma juma timɛko ɲuman Ala k'a d'a ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Amara Nuhu Keyita ale tun bɛ yan ani ne yɛrɛ n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 18. Dani fɛn bɛɛ tigi dali mansa do e tawakalitu o ka mun ni ye jigi sɛmɛ dali mansa la a tawakalitu